لله رب العالمين على كاهنس فروما كاكل لافياي بنابغتوي بنابغتو بلا جلي كايني على في أو يرمي بيا على كلام مندما نكوينا كما تشامان فراسا فولي كرا يورو تشاما بلا جلي فولينو وبيك تسيغا تايتوما كيلينجلي كبلا جلي فو wa niyɔrɔ in na an tɛ se ka ɲinɛ maa dɔw kɔ i bɛ se k'a fɔ ni tɔgɔ kelen ka kulu caman don ni o ye presse mɔgɔw ye jɔn wala aw ni bara presse aw ka fo aw ni ce aw yɛrɛ ye aw ni ce n'a kɛcogo ɲɛna aw ni ce aw yɛrɛ ye faso ko don vraiment en temps réel Mali presse réseaux sociaux ko hali n'a y'a sɔrɔ kuma caman b'a la nka nafa caman yera la an b'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a ɲini ala fɛ ala ka hakili ɲuman di an ni aw ma aw ni ce aw ka fasojo la ayiwa o hukumu kɔnɔna na le général Bubula ale y'an kɔrɔkɛba ye f'an k'ale t'a tɔgɔ ma le général foli b'a ye an bɛ an ka général fo o tuma le club de soutien imam Diko k'a fara tɔn wɛrɛw kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo o tuma nin yɔrɔ la sa nin yɔrɔ la ne bɛna bɔ kuma la ka kuma di le coordinateur général de la CEMAS c'est mon président aussi ale de ye ne da don nin ko in na je suis son lieutenant il est le numéro 10 du M5 ale bɛna le très respecté l'éclairé le sage le visionnaire ne da ka dɔgɔ imamu introduire la le coordinateur général de la CEMAS pour introduire l'imam Diko. Bismillah. An b'aw fo laada ɲuman Ala k'o jidi le chef respecté le sage l'éclairé le visionnaire, la force tranquille, l'imam Diko. Aye Nyamaria, kuma fora suna ya fo ka presse bɛɛ fo, ka malien bɛɛ fo, certes jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan. Je reçois des instructions et je les exécute comme disent dans l'armée sans murmure. Bubula, qui ka gɛrɛ? Bubula kika gɛrɛ imam ko k'a fɔ aw ye ko Bubula y'a ka mɔgɔ ye c'est le général de l'imam Diko le chef de guerre de l'imam Diko ko k'a fɔ a ye expressement a ye yamaruya k'a fɔ aw ye ko ka Bubula fo a ka hɔrɔnya la a ka fasodenya la et sa prise de position courageuse et digne. Merci Bubula. On a Chekou introduit tout en vous disant qu'il faut Chekou Bena, nous le chef respecté l'imam Diko, avec la balle là-bas fort, Anika Kuncheni Douaouye, Douaoumi, Noé, Kouranekala Minkera, O Kuncheni Douaou, Anika Douaouin a élargi Djamana Dembe, civils et militaires. Fɛn fɛn ni tora fasoko la fɛn fɛn jogina ani ka duwawu kɛ jamanaden bɛɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan ka Ala deli Ala k'an ka jamana basigi Ala k'an ka jamana lafiya ka bɛn sabati ani ɲɔgɔn cɛ nous demandons au chef l'éclairé l'imam Mamoud Diko بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله الحمد لله الحمد لله على كل حال، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وصحابته البررة الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلامو أما الله سبحانه وتعالى تن ألم يمتن لحلياب بلجلنا ناس بنيرا ألا ببتن ناس منا ألا ببتن نا جرا ألا ببتن نا غيرفنا ألا ببتن مسامين بتنو لحلياب بلجلنا ودي علي تنو بعلي سبحان أمد لك أنني مسبين في أكاك هنا ناكشي أكو شايا لك محمد صلى الله عليه وسلم أنا لك رسول بسنمو أنا جن ونمو ألما يا فرام بلجلنا كاو بلجلين فو السلامو كجمنا دين بلجلين فو كبدو كرام من دويانا أنجو كم بي ودي كتاشي بلاكي كهنا نيني الله سبحانه وتعالى في مسامني يسيتي نهنا تجدو أكهنا عندنا أكهنا أمبل مونا ما منهم بنا نقولنا أما جنا لك يا رب لك هنون لك يا فوما ما نابنا جمانا يكون أبى من يفني دوناوي نو يا سوراسي كوندا أني ما من يسيبلوي أني أمغا فريو بلجلين كانيني ألا في ألا كهنا بلجلين دو من كرا كبني سوما فكتا سيولينا سركاتي من مبارا ألا كبلجلين هنا سوما أكاسي أمغا فريو بلجلين أكاسي أمبانغ بوما ألا كهنا بلجلين ألا كيافام بلجلين الإسلامو sani nga do wula wajibi do kuma dama do be ngo fo ni kene nga foli dama do ngo ke kene nga kasraka ko kun jani do ni Allah subhanahu wa ta'ala son wa mbani ande fe katlaka ni balma fe anga ko keni ladabuni basiri ni togo fora anga lameni ladabuye ambe yorom mina hina nyini kulu yoron te kore yoro anga ndanto la ko beledelen ka gel ladabu kono aka ke basiri kono aka ke nyogo bonye kono amba beledelen jigini nganya nyumai mawma wilila na siraya ka befu ka foli indamne anjati wula noye famille fondatrice ko kelen dangane be nan de la ka fo ka blo na wa mbesi kuma ingaya ni mawma ye ba mako ye iba don ma korom ye ba mako tutige siga tala barka mo siga tola okno ko duban nulu de ba mako tutige ne ala ya latre o ka ke bejati ka boni masim kuyi ka hake to fanan ni mu fe tuma dola
kumaw bɛ kɛ walima waleyaw ka kɛ a bɛ se ka faamu cogo wɛrɛ la nka u k'a dɔn k'a fɔ olu de ye jatigiw ye anw tɛ dɔwɛrɛ ye u ka dunanw kɔ u bolo fila de dayɛlɛ la k'an bɛɛ lajɛlen kunbɛn an bɛ dugawu kɛ ala k'u sara hɛrɛ la barika min ni ala y'a don u la n'u ye Bamako in tu tigɛ n'a ye hali bi o barika in ala k'a sinsin k'a banba ya rabbal alamin n'o bɔra la an kun ye wele bila an jɛɲɔgɔnw ni an k'o kɛ ɲɔgɔnw ye ne ye Jean Zerbo n'o ye cardinal Jean Zerbo mon ami et mon frère n y'a wele je comprends son absence n b'a faamu tuma dɔ la émission in ka gɛlɛn n'o tɛ don minnu ka kalan ni bi ye a y'a sen ta k'an sɛgɛn n y'a wele an dɔgɔkɛ ani an baarakɛɲɔgɔn an y'o wele a ye sabali a ka tila ka sabali a silamɛw a ye sabali a ka tila ka sabali n y'a wele a ye n wele a ye lujura min fɔ ne ye ni kuma min n'a y'o ɲɛsin ma o ye ne b'o bonya la ne yɛrɛ la wallahi a ye n bɔ adamaden ni bonya ma maa o maa fa foyi t'i fa o kuma a ye lujura min fɔ ne kɔni fɛ lujura in minɛnen don wa n b'a fɛ a ka lujura in minɛ a kana faamu ni kɔrɔ wɛrɛ ye ayi ni ala sɔnna don nataw la an na tila ka jɔ kɛnɛ kelenw kan ka jamanadenw wele ka taa bɛn ma ni ala sɔnna min ye Cheikh Sufi Lassana Kane a ye maa min bila ka na a y'o kumakan mɛn sufiya gundo ala y'a bange maa min ye jamana in na k'a Kane a Kane hɔrɔnya ni balimaya n y'a fɔ aw ye tarata dɔ in na kɔni n tɛmɛna Segu ne ye n jɔ ni Sufi Lassana Kane ye ɲɔgɔn ye n ko an munana kuma in a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na a kumana maa min fɛ o ye ko in sidɔn a ye mɔgɔ ne ni an ye ɲɔgɔn ye kuma n k'a dan o ma ka jamana karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo
sani an ka se kɛnɛ in kan aw b'a dɔn o laada in kɔni ne t'o wuli o ne weleli kɛ sura ashrafu shurafa ashrafu shurafa الشيخ أحمد الشيخ محمد بن أحمد حماه الله الشريف مؤمنا نكن مبارينا نتدون مبارينا نما بني ديما أكو والله ديكو يبكو من النبولا نني إدو كنو ni ala sɔnna bi fana ne ni e don sini fana an bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ wafiyat ay sabali ay sabali ay sabali ay sabali ay sabali ay sabali sisan sani duwawu ka kɛ n bɛ foli kɛ ka ɲɛsin jamanaden bɛɛ lajɛlen ma cɛ ani muso ka bɛɛ fɛ ka denmisɛnninw ni funanŋɛninw olu kɛrɛnkɛrɛn ni foli ye ashabab ahlul kahfiw kɔni n y'a dɔn funanŋɛninw kibaruya caman de fɔra kuranɛ la ko babu minnu kɛra diɲɛ in kɔnɔ kabini kunun ko fɔ bi funanganiw ni kamalenw ala ye dusukun di maa minnu ma olu de y'a baaraw kɛ n'a ko a bɛ kunkɔrɔbɔ sabali ka funanŋɛniw fo ka jamana funanŋɛniw bɛɛ lajɛlen fo mali jeunesse bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ lajɛlen fo ka mention spéciale k'o di badalabugu denmisɛnninw bakhil ni ko almami ka kuma be almami kan defo vraiment kan do ke ande no bɛ lajɛlen karamɔgɔkɛ dɔ bɛ kɛnɛ in kan yan wajibi don ni hadamaden ko ka kalan waati min mɔgɔ min nana jɛrɛ jiri la ka jɔ i kɛrɛfɛ a ma siran a ma yɛrɛyɛrɛ fɛn bɛɛ bɛ se ka bɔ a la nka a jɔra a ko n nana i bɛ gɛlɛya min na ne ni e ka jɛ a la o tigilamɔgɔ n'i ye hɔrɔn ye i b'a fo karamɔgɔ Sidi Ba k'a fo a dɔw kɛra a la hali ka taama ka se bɛ yɔrɔ min na o tun ye ko gɛlɛn ye a bɛ bɔ Kati don o don ka ne sɛgɛn don o don a k'i bɛ gɛlɛya min na n bɛna ɲɛnafin b'i la n bɛ sigi i kɛrɛfɛ k'an cɛ
ka jamana musow fo ka jamana musow fo wallahi ka jamana musow wallahi ka jamana musow fo ka ɲini ala fɛ muso barikalen minnu ni Allah subhanahu wa ta'ala y'u majamu n b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala k'an ka muso ninnu fara u kan amen yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnlen ala bolo maa minnu bɛ jansa ala fɛ i n'a fɔ asiyaw ala k'an ka musow fara o jamakulu ninnu kan k'u ni cɛ o ni baraji ani cɛ n b'a fɛ sani n ka se dɔw ma n ka kuma jeunesse fɛ k'a fɔ aw ye restez vigilant j'aimerais le dire et c'est un message clair et ferme que personne, je dis bien personne, on ne donnera à personne un chèque en blanc. Non. A ka fɔ maaw ye ni ala sɔnna désormais chèque en blanc k'a di ma jamana in na i sago ye min ye i k'a kɛ i dunga ye min ye i k'o kɛ o banna. Je salue nos enfants, les héros qui ont achevé la révolution. Mais je leur demande de tenir parole. De tenir parole. De tenir parole. Ande munu lulu wula ka jɔ baara min n'an y'a daminɛ su ani tile maaw binna sataw sara minnu wulila an denw don an dɔgɔninw don k'a dɔn k'a fɔ ko in y'a gɛlɛyara u wulila ka baara in k'a timɛ n b'a ɲini u fɛ n b'a ɲini u fɛ maa wɛrɛw binna fili min na u kana bin o fili kɔnɔ dɛ o kana bin fili kɔnɔ o k'a to o ni jamana maaw wa il faut le dire mais o ni M5 o ni M5 ka sigi o ka jɛ ka jamana force vive tɔw bɛɛ lajɛlen wele ko in ka kɛ ni hɔrɔnya ye a ka kɛ ni danbe ye a ka kɛ ni jamana ka wasa ye mais cette situation de course en solitaire là tiɲɛ yɛrɛ la o ka sabali o la o kelen ka tugu yɛrɛ datugu yɔrɔ in na ye u tɛ kuma maa fɛ u ni maa tɛ ɲɔgɔn na bon mɔgɔw bɛ don ka bɔ olu da la ye u bɛ taa u bɛ na non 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 vraiment o ka ko in nɔgɔya pour alléger la souffrance des Maliens.
ni sanction ko ni fin ko au cabo en Allah, qu'ils nous facilitent eux-mêmes la tâche. Ils doivent être des solutions et non d'être des problèmes encore. Ne ka kan ka o ci kan ni ka lasuma je dois le faire. Oui, bien sûr. O ye mbonye nga o ti se ka ne bali ci kan min men kono nga fu nyana donc ne be min ñu fait mba do tlo be ngana nous tlo tala ka lasuma bari o kuma b'a ɲini n denw o ye baara ɲuman kɛ o kɛra sababu ɲuman ye o ka fɛɛrɛ kɛ ko in an ka taa n'a ye hɔrɔnya ni danbemaya la n ko n taara misiri la o ye tiɲɛ kɛ nka misiri in bɛ Mali de la o n taara misiri la o kɔrɔ tɛ ko n tɛ Mali la dɛ n bɛ yan donc kabini juma tɛmɛnen n bɛ welewelema da la ka ɲɛsin jamanaden bɛɛ lajɛlen ma kabila minnu bɛ jamana kɔnɔ siya minnu bɛ jamana kɔnɔ ka bɛɛ wele k'a fɔ bɛɛ ye bi baara min ka kan ka kɛ o de y'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka yafa ɲɔgɔn ma ka fɛɛrɛ ɲini jamana in bɛ gɛlɛya min na ya Rabbi Ala k'a gɛlɛya kɔrɔta alisilamɛw diko jɔlen bɛ yan nka tiɲɛ yɛrɛ la kɛnɛ in ka yan mɔgɔw bɛ yen hɔrɔnya la ne ka kan k'u fo parce que adamaden ni i tɛ kelen ye ko ye i ni maaw de don maa bɛ yen min ye jɔɲɔgɔnw ye a dɔ bɛ kɛnɛ kan yan n ye a lahidu ta n yɛrɛ ye k'a fɔ ni n sera kɛnɛ kan n b'a fo mɔgɔ caman t'a dɔn nka su fɛ ani diko don tile fɛ ani diko don waati bɛɛ lajɛlen ani diko don nka mɔgɔw t'a dɔn dɛ nka bi n b'a yira Ibrahim Bokum bara Bokum wallahi su ani tile donc gelenw dɔw bɛ yen ale bɛ na ka n'an sɔrɔ kelen sigilen an bɛ ko caman kɛ o kuma olu bɛɛ lajɛlen ka kan ka fo maa minnu tun ye an ka banabaatɔ ninnu doni ka bɔ n'u ye u banana yɔrɔ minnu na k'u kɛ ka dɔgɔtɔrɔsow sɛgɛrɛ n'o ye sapeur pompier ye ko k'u fo an b'u fo bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fo an ka ɲɔgɔn fo baasi tɛ ɲɔgɔn fo la o n y'a fɔ aw ye n ko an yɛrɛ dama de don ko in gɛlɛyara cogo o cogo an kana ɲinɛ k'a fɔ an yɛrɛ dama de don an bɛɛ ye kelen ye yafa ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn mago to an ka kan ka o kɛ an taalan ye tiɲɛ yɛrɛ la ne b'o ɲini aw fɛ n bɛ segin a kan ko kura a man di n ye ni mɔgɔ dɔw tɔgɔ fɔra n ka mɔgɔ bonyantaw don ko
ko do ka kɛ walima a ka fɔ n t'a fɛ o ka kɛ ne bɛ min fɛ an ka bɛɛ jigiya ni hɛrɛ ye bɛɛ jigiya ni hɛrɛ ye i ka ko to to Ala bolo ni Ala sɔnna n bɛna dugawu kɛ n bɛ dugawu kɛ n bɛ tila ka dugawu kɛ wa n bɛ dugawu kɛ jamana in a den minnu bɛ jamana in kɔnɔ ani jamanaden minnu bɛ jamana kɔ kan u bɛ jamana kɔ kan nka u ma ɲinɛ jamana kɔ walahi den minnu bɛ kɔ kan den ɲumanw don kabini an ye ko in daminɛ an tɛ wuli abada n'an ma dugawu kɛ an balimakɛ Sumayila Sise nka bi dugawu min bɛ kɛ n b'a ɲini Ala fɛ k'a ɲini a fɛ k'a ɲini a fɛ ka tila k'a ɲini a fɛ subhana Sumayila Sise bi ye juma ye k'a ɲini Ala fɛ juma wɛrɛ san'a ka se o k'a sɔrɔ Sumayila in a dɔnna a la n b'a fɛ a ka faamu n b'a fɛ mɔgɔw k'a faamu k'o dɔn jina tɛ n bolo wɔkɔlɔ tɛ n bolo saamerilu tɛ n bolo ayi min bɛ n bolo o ye n ka limaniya ye min bɛ n bolo o ye n dalen b'a la k'a fɔ masa in ye kelen ye wa a siga tɛ n na gundo wɛrɛ min bɛ n bolo n b'o fɔ kɛnɛ in kan yan a siga tɛ n na wallahi billahi tallahi cɛ min jɔlen filɛ nin ye a dusukun Alakira b'a kɔnɔ wa gundo wɛrɛ tɛ n bolo dɛ gundo wɛrɛ tɛ n bolo min b'a la o y'o de ye wa n dalen b'o la o dusukun in tɛ ɲɛsin Ala ma ni fɛn ye tiɲɛ yɛrɛ la ko Ala t'o kɛ ayi n dalen b'o la o de la n bɛ kuma ka tamaki bɔ a la anw ka kira de ko ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba a ye Ala wele k'a sɔrɔ aw danganiyalen b'a la k'a fɔ Ala b'aw jaabi kana Ala wele k'i to siga la kana Ala wele k'i to filan na kana Ala wele k'i to yiran na ayi Ala de ko a ye n wele n b'aw jaabi o ni n y'a wele n dalen b'a la k'a fɔ a bɛ n jaabi wa n b'a ɲini Ala fɛ subhana Ala min tulo bɛ n kan na n b'a ɲini Ala fɛ n bɛ ɲɛsin Ala ma
nisikata la pew asen jeli a bolo jeli ka fo akelen pew ale de be ba kan fe sikata la ka fo ay ma mi chamma no ya alakram muhammad sallallahu alaihi wasallam wo tiɲɛ tigiya anan no meneni amma ni fo je no ye tiɲɛ anan ye bangeba minnu tɔrɔ olu ka duwawu an b'a ɲini ala fɛ yanni juma cɛ ala ka na ni sumayla ye o kuma an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka duwawu kɛ an yɛrɛ kun ye ka duwawu kɛ maa minnu n'u fatura ka duwawu kɛ jamana bɛɛ lajɛlen ye ka duwawu kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ye ka duwawu k'a bɛɛ ye k'a ɲini ala fɛ gɛlɛya ni tɔɔrɔ min ni jamana in binna kɔnɔ ya rabbi ala ka gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen wuli anw ka jamana ya rabbi ala k'a magɛn n'a ka hinɛ ye kɛlɛ minnu b'a la jolibɔn minnu b'a la ya rabbi ala k'a jɔ se bɛ ala ye ala k'o kɛ dusukun bɛ ala de bolo ala k'an kanu don ɲɔgɔn na k'an tin don ɲɔgɔn na ka barika don an ka jamana na k'a don an denw na jeunesse n bɛ duwawu kɛrɛnkɛrɛnnen k'aw ye k'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala k'aw kanda ya rabbi ala k'aw kanda amin ala ka barika don aw la ya rabbi ya rabbal alamin an b'an bolo fila banba ka ɲɛsin ala ma bi ye juma ye lagasara tɛmɛna fitiri natɔ don o waati ye waati kɛrɛnkɛrɛn min duwawu bɛ jaabi ŋaniya fɛn o fɛn bɛ maa min kɔnɔ ɲuman na bɛɛ lajɛlen k'i ɲɛsin ala ma an ka jɛ k'a di ala ma subhana ale min bɛ se أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم إنا ندعوك بأسمائك الحسنى كلها وبأعظم أسمائك إليك وأشرفها عندك منزلة وأجزلها عندك ثوابا وأسرعها منك إجابة وباسمك المخزون المكنون الجليل الأجل الكبير الأكبر العظيم الأعظم الذي تحبه وترضى عمن دعاك به وتستجيب له دعاءه وندعوك اللهم بأسمائك الحسنى وبصفاتك العلى ندعوك يا الله باسمك العظيم الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام اللهم انظر إلينا بعين رحمتك التي لا تنام اللهم خصنا برحمتك يا الله اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والطاعون اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والطاعون ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. اللهم انظر إلينا بعين رحمتك التي لا تنام، واجعلنا من أوليائك المقربين ومن عبادك الصالحين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا اللهم من الراشدين واجعلنا اللهم من الراشدين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لهداية عبادك يا رب العالمين يا رب العالمين. اللهم انصرنا يا الله على أعدائك وأعدائنا. اللهم من أرادنا بسوء فرد سوءه وكيده في نحره يا رب العزة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم من أرادنا بسوء فرد سوءه وكيده في نحره يا رب العزة يا ذا الجلال والإكرام. يا قوي يا متين يا ذا القوة المتين، نسألك يا الله يا جبار يا ذا البطش الشديد، من أرادنا بسوء يا الله فخذه أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذ أعداءنا أخذ عزيز مقتدر، وقلبهم على رؤوسهم يا رب العالمين، وزلزل الأرض تحت أقدامهم يا الله، وحل بيننا وبينهم يا قوي يا عزيز يا جبار برحمتك وبقوتك يا الله يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحم أمة حبيبك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم بلدنا يا الله. اللهم ارحم بلدنا يا الله. اللهم ارفع عنا كل شر ووباء يا الله، وأنزل علينا من بركاتك يا رب العالمين. اللهم أنزل علينا من بركاتك يا رب العالمين. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته البررة الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.